Espanyol Awɔ. ale ni Real Maroc, olu bɛ ɲɔgɔn na. O Fo ani fo. Tico. Ah, l'Espagne. Donc les équipes Diɲɛ probables. bɛɛ bɛ sigi ka mun makɔnɔ. Real Madrid, Légende. Barcelone, équipe probable. Légende bila ɲɛfɛ, n ka cɛ. Légende Real Madrid. Ah, mais bi an bɛ légende ko ban bi. Ee, a to. Ko to ko k'i to. D'accord, donc mun ye Real Madrid? Courtois, Courtois, Carvajal, Carvajal, Eder Militao, Militao, Alaba, Alaba, Nacho, Nacho, Modric, Modric, Casemiro, Casemiro, Kroos, Kroos, Rodrigo, Rodrigo. Asensio. Ayi, Rodrigo ale bananen don. Ah, a bɛ équipe probable la dɛ. Han? A bɛ équipe probable la dɛ. Asensio Asensio. ani Vinicius Junior. 26. Ah, an ka Benzema, ah, n bɛna fɔ Benzema kɔ, ma A diya bɛna n fɔ a ye dɛ. ka Benzema kɔ dɛ. Ah, o de ma diya n ye. N jɔrɔla o yɔrɔnin na dɔɔnin. I jɔra. Mais jɔrɔba tɛ yen. Barcelone, Ter Stegen, Alaves, Alaves, Araujo, Araujo, Piqué, Piqué, Alba, Alba, De Jong, Busquets, Busquets, Pedri, awɔ, Ousmane Dembélé, Pierre Aubameyang ani Ferran Torres. Han? Cɛ, bi match ka gɛlɛn dɛ. A gɛlɛn. Awɔ, match ka gɛlɛn. Kan kan. Match na match de san normal ye match nul de. Ah, a ka ɲi. Mais na mun kɔnna ka bi don, Awɔ. ko match gérer 1-0 ou 2-1. I ma ye a ka bi match a ma O nɔgɔn. ma nɔgɔn. Ala ka sɛbɛn di légende ma. Depuis 2019 bura, o fana b'an n'an cili cɛ. D'accord. 19, 20, 21, an bɛ k'aw ci nin bɛɛ la. Italie, 31 juillet. Awɔ. Sassuolo, la Suède.